Alors, les Balman n'ont commencé à tomber les politologues de Bignon comme Balima aux nouvelles urgent des baby. Malion, n'a sigilé Mangaouli Kanjode. Aïwa, Niger présent Bazoum, Francis Keleme Kaka service secret de fait qu'à Niger Fabi. Niger présent Bazoum, Obeka Wole Bla, Tamasheki Fembe Libye, Tamasheki Mounoumbe Maroc, Mounoumbe Algérie, Mounoumban Krefe Doube la Mauritanie. Niger présent Bazoum ka a chamamba de wole ma fongo tamasheki be kelekela ide tamasheki mumbe non erebelu ka représentant mumbe ni tamasheki do tamasheki do be mali fe ma fo ka frère la tege donc erebel mumbe asawadi idéologie be mununa ube ko be wole bi kata Niger ka mali 40 glan ka duma ay kuma inamede ka mali 40 glan ka duma o ye kelenge flana fondu o Niger kele ona Yara agalika kelekeden chaman be no olu chaman bulla kata Niger olu ka griyo be no ube kulu fenge no en même temps sema no e erebelu yo munu ko kolu te malenyo kolu ya azawadiyondi uka chide tara Algérie bi ame oro mina 600 erebelu ka chide be Algérie en même temps Algérie présent ani Francis présent olu be ka nyonye bi ame oro mina bi Francis présent era ko Algérie présent maka ki dija ko ka taga Union européenne ga sommet menake ko Algérie présent ki dija ko ka taga yi ay kuma namede en même temps aussi Arabie Saoudite ay kuma namede ani Qatar au lieu war ba de black ataka Niger ou bien ka campagne de la paix ou bien fait ka Francis fait ka erebelu de black offensive la contre là ka tlatuli ka taga ou bien ka campagne ke Kidali armée française mo et français ka surasu ube ku denga ta Kidali kataka ambalma tamasheki munumbe no kata funyina ko tugu jatige ay kuma inamede kataka tamasheki jatige ko irisu nakunte doreye ko irisu ka surasu nakunde ko katamasheki faga ay kuma inamede ko irisu ka surasu mana mali kola de ko irisu ka surasu nakunde ko ka tamasheki faga ko irisu ka surasu nakunde ko ka tamashaku faga ube ko o campagne de Kembali Noir la bi amemu nyimi président Assimi fait le plus vite possible à ni président Assimi ma président Assimi ambe oro mina bi ambi deli ala na kira kama mali surasu ou black taga Kidali ambe oro mina bi aya fo président Assimi ngena aka mali surasu black attack Kidali ani irisu kata Kidali Mali surasu ani irisu ka surasu ukata Kidali ambe oro minabi Assimi kabo aka décret signé Francis kataka kabo Mali kono ambe oro minakobi ni Francis mataka numa guerre civile wuli Mali kono aka shibon tike kono ngara be fo Kidali bi c'est-à-dire ni clair ni vidéo la mo shika na ngole menda ka doni sinogo depuis suro mas sinogo depuis suro meka ni enquête ke ambe oro minabi Ubeka erebelu ka représentant munumbe Maroc ni tamasheku do Bazoum no Niger présent ye obe bo ay ni kuma la mede Niger présent ko Bazoum obe bo sa obe wole bla tamasheku masan no munumbe erebelu na donc wole ukana nous nana sa avec Mali 40 glan ka di o erebelu ma ku armée nous avons offensive lancé, nous avons boni menaka yoroye, mais ka uka plan de fo onyenabi. Ala de. Aye ni vidéo garder de. Aye garder, aye vidéo garder, akana vidéo na filde. Aye vidéo garder. Plan mumbe ou bolo sisa. Oye ka ani erebelu de bla nyona. Nanye kisechi erebelu kelena Francis be coulé ko irisu na tamashaku de falikama. Déjà français ou ka surasu ou te marfatila sisande. Ni aye amba foko Francis ka genga takabo Mali kono munde do français ou be ka campagne de ke Mali Nord la bi ou be ka ta Kidali ali bi français do bora Kidali ma mais 600 atete me 30 minutes ka ou go mobile do ulab ka bo Kidali ou be ka siginga ta gawo ou ko ou ta don ambalma tamashiki do kungolo la ko irisu nakunde ko ka tamashiku ufa ou be ka campagne détoxication ke ka irisu ko go ya tamashiku ye wala sa tamasheki munun keleme ka marfata olu nanga armée ka bla nyogona non nanga armée bla nyogona ni risu intervenina
parce que ni mɔgɔ sera Mali armée ma bi Irisou bɛ intervention kɛ ni Irisou ye intervention kɛ sisan u bɛ sɔrɔ ka américain wele u bɛ diɲɛ bɛɛ wele k'u ka sɔrɔsiw u ka force d'attaque dɔ bɛ yen o bɛ Niger Faransi kelen bɛ ka sɔrɔsiw kɛ ka Niger fa bi Faransi ka agent secret Faransi ka mercenaire Faransi ka force spéciale u kelen bɛ ka Niger fa ka bon a ka bon hakili ma donc sisan u bɛ ka plan de labɛn sisan une fois que olu mɔgɔ bolila dɔrɔn ka don Mali kɔnɔ dɔrɔn kisɛciw ka daminɛ dɔrɔn u bɛ médiaw ta sisan ko Assimi ni Irisou k'u bɛ ka tamasɛkiw faga a ye kuma in lamɛn dɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko Assimi ni Irisou k'olu wulila tamasɛkiw contre la donc n'u y'a fɔ ko Assimi ni Irisou wulila tamasɛkiw contre la maintenant u bɛ sɔrɔ ka ONU mɔgɔw wele u bɛ américains wele n'o kɛra dɔrɔn u bɛ intervention militaire kɛ k'u nana tamasɛkiw de protéger wallahi o de plan bɛ kala bɛɛ a ye vidéo in garder a kana ne ka vidéo si effacer dɛ billahi a kana vidéo kelen a kana effacer a y'a vidéo bɛɛ garder a bɛ tila ka ne wele ko ne bɛ ka kuma mun fɔ n bɛ k'u ka plan de fɔ aw ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi sisan Arabie Saoudite u kelen bɛ ka wari de kɛ nbarasi ye nin ko la parce que o malo la Assimi y'o malo Choguel ye Faransi malo Assimi ye Faransi malo Faransi tɛ sinɔgɔ Faransi tɛ da Faransi b'i n'a fɔ wara dalama de don Faransi b'i n'a fɔ n ye kisɛ ci waraba la a joginnen dalen bɛɛ n'a y'i sɔrɔ a bi kɛnɛ ɲimi Faransi wara dalama de don i m'a ye Faransiw bɛ ka Faransiw bɛ ka Maliens neni dongo don Faransi u bɛ ka Assimi neni awɔ o yɛlɛma bolo ka ca ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan u bɛ ka don tamasɛkiw kunkolo la ko Irisou k'olu wulilen bɛ ko Irisou nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ko Irisou nakun de ko ka tamasɛkiw kɛlɛ ko tamasɛkiw kana da Mali état la dɛ u bɛ an ka dugu kɔnɔ u bɛ k'an yɛrɛdama bila ɲɔgɔn na o ye kelen ye an ma France 24 journaliste a taara fɔ Bamakɔ suguba kɔnɔ ko sogo da ka gɛlɛ ko malo da ka gɛlɛ Assimi sigilen ɲɛ b'o la Assimi tɛ ka foyi b'o la a ye kuma in lamɛn dɛ Assimi n'i sigi u bɛ Mali wuli i ɲinɛ ma i tɛ hali bɔ a kalama sisan u bɛ ka tamasɛkiw wele diɲɛ fan bɛɛ sisan minnu bɛ rébellion pour la u b'u kɔnɔna suruku Mali contre la u b'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw wulilen bɛ tamasɛkiw contre la an bɛ kuma fila de fɔ président Assimi ɲɛna bi président Assimi Mali sɔrɔsiw ni Irisou ka sɔrɔsiw bila ka taa Kidali an bɛ yɔrɔ min na bi parce que Algérie tilelen tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o de kosɔn wagati min na Algérie ni Faransi tun bɛ kɛlɛ la ne Seku Tunkara wulila wagati min na Algérie n'an ka sɔrɔsiw Algérie ni Mali tun ka di o wagati de la i tun bɛ se ka Faransi gɛn dɔw fana ko Assimi bɛ ka ka temps de ta ko ni élection date sera ko ni Assimi élection date sɔrɔ dɔrɔn ko Assimi bɛ Faransi gɛn Faransi t'o temps di ma Assimi n'o de b'i kunkolo la on ne peut pas jouer avec la France Assimi makɔrɔn bɛ mun don i t'a dɔn n b'o f'i ɲɛna bi i bɛ ala ko fɛn mun ka girin ni ye i b'i mabɔ o la de Faransi tɔgɔ de ko sentanɛ i bɛ sentanɛ maa gɛn ka bɔ i la de walahi u bɛ fɛ ka balawu de wuli Mali kɔnɔ Maliens ma sigi ni balawu min ye bi u bɛ ka rebelles fara ɲɔgɔn kan n bɛna fɛn dɔ fana kalan aw ni an bɛ jɛ kalan mɛn ɲɔgɔn fɛ n balimaw a ye lajɛ dɛ mun sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la aw ni an ka jɛ kalan mɛn ɲɔgɔn fɛ u ko a ye nin kuma na les principaux dirigeants des jeunes groupes terroristes nés de la fusion d'Amsardine admis au Sahel de la Katiba Massida et de la Katiba Al-Mourabouton ont été contraints de fuir le Mali sous l'offensive des soldats maliens et leurs alliés russes. Selon plusieurs témoignages, les populations locales et les services de renseignement nigériens, leurs chefs terroristes, dont Iyad Agali et Amadou Koufa, ont traversé la frontière nigérienne. Ils se trouvent actuellement dans la zone comprise entre Ayeru et Tingara. Niger Dougoudobe ko Ayeru et Tingara. Amadou Koufa ni Iyad Agali ou ka keleke den klancɛ bɛ bolila ka taa Niger bi. Ayiwa u bɛ kala bɛn de san nɔ. K'u ni tɔw ɲagami ɲɔgɔn na sisan ka kɛ i n'a fɔ Mali bɛ tamasɛkiw contre la. O plan in de bɛ kala bɛn sisan nɔ. N'o plan na bɛn sisan u bɛ offensive lancer. N'u ye offensive lancer Irisou ko mɔgɔ bɛ marifa ta armée malienne contre la u b'o tigi kɛlɛ. Ni Irisou réagira américains bɛ na. Ni américains nana Français bɛ bɔ. Qatar bɛ bɔ Arabie Saoudite bɛ bɔ n'o kɛra zone tampon bɛ kɛ u bɛ taa Kidal ta ka di rebelles ma an bɛ yɔrɔ min na sisan
aye mali surasi bɛɛ bila ka taa nord la bi Assimi a kɛ ala kama i ka n ka kuma lamɛn a y'a fɔ président Assimi ɲɛna a ka irisiw ka surasi bɛɛ bila ka taa Kidali ni mali nord yɔrɔ bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ani Niger frontière a y'a kɔlɔsi a ka satellitew bila yen a ka mali force bɛ bila ka taa Niger frontière la a ka fɔ Faransi ɲɛna a ka mali bila dans les jours qui viennent n bɛ segin n ka kuma kan a ka wuli Assimi i ka déclaration kɛ Faransi surasiw u ka taga ka bɔ mali kɔnɔ u bɛ ka yala mali nord la n y'a fɔ a ɲɛna ko Faransi tɛ nɛgɛ cɛ b'i sigi Assimi b'a dɔn Assimi bɛ ka kɛ tan to de Assimi bɛ fɛ ka nin technique de kɛ Assimi bɛ se ka fɛn dɔn ka tɛmɛ tubabuw kan cɛ mɔgɔ min bɛ fɛn dɔn n'i ye i b'o gɛn ka b'i kɛrɛfɛ de Paul Kagame y'u gɛn Algérie y'u gɛn munna e Assimi tɛ se k'u gɛn munna e Assimi tɛ se k'u gɛn c'est tout i bɛ bɔ k'u gɛn de ni m'u gɛn u b'i gɛn ni m'u gɛn u bɛ mali tila aw bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ fɛn fila de ɲini fɛ bɔ rapidement président Assimi ni ta ye maliko de Assimi bɔ i ka décret signé ko Faransi surasiw ka taa ka bɔ yan maliyɛn bɛɛ ka bɔ ka manifestation daminɛ jama ka bɔ Kidali jama ka bɔ Bamakɔ jama ka bɔ Kayi bɛɛ ka bɔ an ka semaine kelen ko la a bɛ ni ala na kira cɛ n'an y'o kɛ Faransikaw yɛrɛ bɛ tila k'u ka président wele Faransi assemblée olu bɛ Macron wele ko Macron ko tiɲɛna ko maliyɛnw t'an ka surasiw fɛ k'an b'u labɔ mali kɔnɔ n'u m'a fɔ a ka si bɔn tigɛ kɔnɔna na Faransigadenw de bɛna wuli ka président contre la o la k'u ka surasiw tɛ to mali kɔnɔ a solution bɛɛ de fɔlen filɛ aw ɲɛna tantɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna tan en tant qu'o ma kɛ Assimi e de bɛ bɔ ka décret signé cɛ Macron i n'i ka surasiw a ye taa ka bɔ an ka dugu la c'est tout sinon o filɛ ka mali cili plan o de filɛ u bolo tan cogoya la moi je vous parle parce que n y'aw prévenu n ka radar bɛ Algérie bi n ka radar bɛ Niger bi ayiwa o bɛ Niger dugu min na a dugu tɔgɔ n bɛna dugu tɔgɔ fɔ aw ɲɛna Niger dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Ayeru ani Tingara Ayeru Niger ni Mali frontière dugu dɔ bɛ ko Ayeru ani Tingara ko Amadou Koufa ka mɔgɔw ni Iyad Agali ka mɔgɔw b'o o zone de ni ɲɔgɔn cɛ san nɔ a sɛbɛnnen filɛ selon plusieurs témoignages des populations locales les services de renseignement nigériens les chefs terroristes Iyad Agali et Amadou Koufa ont traversé la frontière nigérienne. Ils se trouvent actuellement dans la zone comprise entre Ayeru et Tingara. Donc, balima kuma bela jeli fleur. Ala ka hera ke mali. Président Assimi, an ba deli fait il ko kana nye trop. Mais tien de folle fleur i ngena tanto. Wuli i ka Franci gen. Franci be ka baramu ke ata duguni bela jeli nye. Mais ambe do ka ala ka hera ke mali. Ay mali force be bla ata nord la ambe rona ko bi. I ka bo i ka déclaration ke Franci surasu ka mali bla. No kara population be tuki ko no kara Franci be taka. Voilà la solution que Dieu bénisse.